ne bala na mabagaw ala kan jamana kanda an ga don ga fɔ ko ala ta de tiɲɛ ye bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ ala ta de tiɲɛ ye ne bala na mabagaw ka ala ka masakɛla yira aw la a y'a ye ka fɔ mun kɛra Sud-Afrique ala filɛ nin ye carré kɔnɔna la Sud-Africains kelen ka to ka nafolo bɛɛ dépenser yɔrɔ la a bɛ Sud-Africains kɔnɔ ko c'est-à-dire nafolo b'u bolo a b'a dɔn ni na Afrique économie ta k'a lajɛ i bɛna Sud-Afrique ye a cɛman ka da kan ala y'u sɔn nafolo la ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko ala ta de diɲɛ ye ya tawakkaltu Allah ni bɛɛ kan ka anw minnu bɛ jama ɲɛmɔgɔ la bi ni bɛɛ kan ka anw siran ala ɲɛ nafolo ni fɛnw les matériels i b'a san i b'a garer i ka da la i bɛ taa k'a bɛɛ to i se k'a bɛɛ boli hali n'ala ye diɲɛ nafolo bɛɛ d'i ma i se ka mobili fila boli ɲɔgɔn fɛ dis-moi le nom de quelqu'un a sera ka mobili fila boli ɲɔgɔn fɛ a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ n ɲɛna a sera ka pan ni hélicoptère fila ɲɔgɔn fɛ a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ n ɲɛna k'a panna ni avion fila ɲɔgɔn fɛ a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ n ɲɛna k'a sera ka du kelen kɔnɔ su kelen kɔnɔ du fila kɔnɔ su kelen kɔnɔ a se ka kɛ i se ka si du fila kɔnɔ su kelen kɔnɔ i ye faamu i ye dugukolo jɔ cogo cogo i se k'a bɛɛ jɔ donc nin bɛɛ kan ka hadamaden sɔn hakili la ne bɛ ka Mali min supporter ne bɛ ka gouvernement min supporter ne bɛ ka supporter ne de nɔfɛ ka ala ta bila fɛn min ɲɛ ma fɔlɔ hadamaden i ka mafa i ka mada i ka sabali i ye faamu n'o kɛra bɛɛ b'i ta sɔrɔ parce que jamana min kɔnɔ n'i ma hinɛ fantanw na mun kɛra Sud-Afrique a bɛ k'i ka jamana kɔnɔna la mun kɛra Sud-Afrique dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔ tɔɲɔ b'a la mun kɛra Sud-Afrique dɔwɛrɛ tɛ jeli min bɛ Sud-Afrique dugukolo kan mun kɛra Sud-Afrique n'a fɔra ko ni nafoloba in bɛ Sud-Afrique hali bi Sud-Afrique 1% nafolo b'o de bolo que ça soit farafin ou tubabu Sud-Afrique est toujours contrôlé par les 1%. Donc n'o bɛ dugu la c'est une question de temps ne ma fɔ n ko mɔgɔ si tɛ temps contrôler fo ala t'a kumakan sɔsɔ o donc mun kɛra Sud-Afrique ne bɛ ka miiri n ka jamana de la n bɛ ka miiri n ka jamana de la ala k'an kisi n bɛna n da don Maliko la bi parce que Maliko bɛ ka se niveau dɔ ma n'an m'an da don dugukolo ko in na Mali kɔnɔ dɔrɔn an ka fanga bɛna tiɲɛ ne dun ye halala de ne sugura la wallahi billahi suma talahi maliyɛnw mɔgɔ bɛ Assimi Goïta nɔfɛ mɔgɔ bɛ transition nɔfɛ n'an ma Mali dugukolo ko n'an m'an da don a la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ ne bɛna kɛ n ka sɛbɛ ye ne bɛna kɛ n ka kɛlɛ ye parce que mun de la n b'a kɛ n ka kɛlɛ ye parce que n bɛ ka recherche kɛ n bɛ ka bɔ information caman kalama n bɛ ka bɔ information baden kalama i ye faamu donc n bɛna n sara Assimi Goïta ni Choguel de la particulièrement parce que particulièrement Choguel ko kala Maïga mun de la parce que ministre de Choguel il est le premier ministre ni mɔgɔ dɔ kelen bɛ ka Choguel dɛsɛ k'a ka baara kɛ a ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna an b'a dɛmɛ mais Mali dugukolo ko ça tombe sur le domaine ministériel. C'est ça la vérité. Mora ko kalama ni recherche kɛ. Donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Choguel ko ka di ne ye. Mais ne tɛ Mali bɛ bɛɛ sanfɛ. Ni Choguel ni dɔ kelen bɛ ka Choguel dɛsɛ a ka baara la a ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna an b'a dɛmɛ a ka baara la. Mais n'a ma se ka bɔ an da n'a ma se ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna i ye bamanankan kuma de don ko da tuguni se ka balo. Mɔgɔ min da ma kunun o se ka dumuni sɔrɔ k'a dun. Mais an ka jamana dugukolo ko il faut que ça prenne fin. Wa an bɛ tila ka bɔ ni ka solution ye. Mais yani n ka taga solution la fɔlɔ n bɛna yɔrɔ la k'a fɔ ala min ye diɲɛ dan n'i ko k'i bɛ ale ala ka dantanfɛnw tɔɲɔ a bɛ mun kɛ mɔgɔ nin na a bɛ mun kɛ jamana jamana na a bɛ mun kɛ jamana min na fantanw tɔɲɔlen don o de kɛra Sud-Afrique kunun an tɛ nin bɔ ka sewale an bɛ nin bɔ de an ka se ka leçon dɔ k'a la mais an ka jamana dugukolo ko transition b'a ɲɛnabɔ jagoya de don y a pas de choix parce que ne taara n'aw hakili b'a la n'aw hakili t'a la transition min na tuma min na quand on a fait ni bandaw minɛlen tuma min na n taara n'aw hakili b'a la o y'a sɔrɔ Kawudi min yɛrɛ bɛ fanga la a yɛrɛ k'a fɔ ko hali aéroport yɔrɔ ko kolon kun don o y'a sɔrɔ hali Choguel ma kɛ premier ministre ye fɔlɔ n t'a dɔn hakili b'a la parce que i b'a dɔn maliyɛn anw ɲina ka di an ka kɛlɛ fɔlɔ dɔ tun ye mun ye ko Choguel kelen ministre ye Choguel yɛrɛ y'i da maga a ko la k'a bɛ ɲɛnabɔ depuis Choguel bɛ ka transition corriger a yɛrɛ y'a kuma fɔ ko o mun bɛ ka kɛ nin ko ce n'était pas normal o ma k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna o kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna donc o la n y'a fɔ n ko Choguel n'o y'a sɔrɔ dɔ kelen bɛ k'a dɛsɛ k'a ka baara kɛ a ka bɔ ka kuma o la an b'a dɛmɛ a ka baara la mais ni mɔgɔ kelen tɛ k'a sen minɛ k'a bolo minɛ k'a ka baara kɛ donc n'a ma ka baara kɛ dɔrɔn an n'an bɛna bila ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye parce que ne bɔra ka mun ye sɔgɔmada in na Mali kɔnɔ ne ɲɛ bɛ Daramelakaw denkɛ de la karamɔgɔ Darame n'a denw mun fatura k'a si bɛ kɛ wajulu la Mali kɔnɔ jacɛkɔrɔba bɛ fatu don min na hali dɔgɔtɔrɔso juru b'a la wari t'a bolo ala ye dugukolo kelen min di cɛkɔrɔba ma dugukolo kelen de b'a bolo a denw bɛ yen plus de 20 enfants o dugukolo kelen magasin ni karamɔgɔ de don masa min ala ye o dugukolo kelen u ye magasin fila jɔ a kan o magasin fila u y'a jɔ bayi de la o bayi banna mais Mali kɔnɔ ko cɛ dɔ bɛ yen ko a bɛ mɔgɔw dɔn ko wari dɔɔni b'a bolo
o bɛ ka taga juru sugu dɔ ta ka du la ko kalo ko don o don k'u bɛ 1 million k'u b'o sara ko tribunal ko don o don kan ka to ka 100 millions sara n'i y'i sigi k'a lamɛn mɔgɔ kalannen mɔgɔ min ye droit kalan Amérique yan mɔgɔ min ye kalan kɛ Amérique i bɛ k'a lamɛn a bɛ komi n ka bolo da kun ka kule kan a bɛɛ ni Ala na kira cɛ ne taara nin bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ cogo min na président bɛ jamana kɔnɔ avec tout le respect ministre bɛ jamana kɔnɔ la n bɛna k'a lamɛn ne tɛ galon da mɔgɔ la o n'o de fɔ n ɲɛna n ye Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ye Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ ne dun bɛ ka fɔ ne bɛ ka o supporter aw kana to ne ka kɛ contrôleur y'aw ka kɛlɛ la a bɛɛ ni Ala na kira cɛ il faut pas que aw ka ne pousser ne ka kɛlɛ kɛ aw fɛ a bɛɛ ni Ala na kira cɛ ni maliyɛn den ninnu bɛ ka tɔɔrɔ yɔrɔ dɔ moi je n'ai pas de choix je n'ai pas de choix donc Mali dugukolo ko il faut que ça vienne à terre et puis la balle est dans le camp du ministériel n'o y'a sɔrɔ Sogɛl empêché don Assimi Goïta de fɛ k'a ka baara kɛ a ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna et là on va s'adresser au président avec tout le respect mais si ce n'est pas le cas il faut que nin ka dabila nin ka dabila an ka jamana a bɛ hakɛ to maliyɛnw vraiment kuma kana dun quoi an ka jamana tɛ solomadenni ka bulon ye quoi vraiment an tɛ solomadenni ye quoi an tɛ solomadenni ye quoi vraiment ça c'est de la honte ne maloya de ne maloya de ne maloya de mais yani n ka don Mali dugukolo ko sonyali la fɔlɔ yani n ka don Mali kɔnɔ jamana min na anw kɛlen bɛ k'an yɛrɛ kɛ i n'a fɔ k'an tɛ sariya dɔn yani n ka n da don jamana kɔnɔ jamana min kɔnɔ maa si mago tɛ fantanw na i y'a faamu yani n ka don o jamana kuma la jamana min kɔnɔ bɛɛ bɛ na k'a fɔ k'a bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ n'i nana k'i sigi bɛɛ b'i jɔ k'i bɛ tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma jamana min kɔnɔ ni mɔgɔw tɛgɛlen don jamana kɔnɔ denw na fo ka na se bɛɛ bɛ promesse ta ye n'u nan'u sigi sisan k'a kɛ et je répète pour la deuxième fois jamana min kɔnɔ u tɛgɛlen don jamana kɔnɔ denw na bɛɛ b'i kali Ala la mais nous n'allons pas kɛ je répète pour la 3e fois c'est cette fois même ma i ka ladege jamana min kɔnɔ bɛɛ b'i kali Ala ye k'i kali kira ye k'i kali jamanadenw ye ko n'u nana u bɛ fantanw ɲɛji cɛ n'u nan'u sigi i b'a fɔ ko n'i ye mobili fiɲɛ bɔ a la il faut k'o ka ban n'a ma ban dɔrɔn an bɛ kɛlɛ kɛ an ka sariya nɔfɛ n'a ma ban dɔrɔn an bɛ kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ an bɛ ka kɛlɛ kɛ rebelles nɔfɛ cogo min na an bɛ ka kɛlɛ kɛ terroristes nɔfɛ cogo min na n'an ka gouvernement m'an ka dugukolo ko ɲɛnabɔ i b'a fɔ nous n'avons pas de choix an mago bɛ gouvernement na an jamana kunna i y'a faamu an mago bɛ mɔgɔw la k'an ka jamana mara mɔgɔ min b'a to Maliyɛn bɛ bɔ nin ko in kɔnɔna la an fana bɛ se ka vivre ko Américains bɛ vivre cogo min na c'est ce qu'on veut dans notre pays an ma mɔgɔ ɲininka wari la an ma mɔgɔ ɲininka sanu na ko ka sabali aw ka maloya jamanadenw ma il faut respecter les Maliens yani Ala k'a tɛgɛ don an ka jamana kɛlɛ la ni Ala dun donna kɛlɛ la o ye kɛlɛ bannen de pewu Ala ye mun kɛra Sud Afrique non mais a maloya ka bon trop an m'an si kɛ na e ka bɔ gɛn kɛlɛ la ka fɔ bɔ ɲɛna k'a ma se ka maliyɛndenw ka niyɔrɔ d'u ma bɔ gɛnnaw sɔrɔdasi duuru nana ka n'i sigi ministre Sogɛl yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ la yan'a ka kɛ ministre ye fɔlɔ ko nin bɛ ka kɛ Senu nin bɛ ka kɛ dugu in tɔgɔ nin bɛ ka kɛ aéroport la mɔgɔ tɛ ka fɛn k'a la ça c'est des choses qu'on doit adresser an yɛrɛ ka Sogɛl dɛmɛ o la ka M5 dɛmɛ Sogɛl ka kɛ premier ministre ye o nana ka na fara sɔrɔdasiw kan hali bi yuruguyurugu kelen bɛ Mali kɔnɔna la mais il faut que ça s'arrête soyons sérieux jɔn de sen dalen bɛ biɲɛkala kan sɔgɔmada in na ne wulila ka n ka fajiri de seli n ye cɛkɔrɔba de kumakan na mɛn an ka petitinin taara ɲininka a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ le petit qui a quitté la France là petitinin de taara ɲininka a ka so kɔnɔ n ye vidéo lajɛ n kasira de n kasira ko Mali kɔnɔ ko bilakoro dɔ bɛ yen ko wari dɔ b'o bolo a b'a fɔ an ɲɛna ko ne tɔgɔ ko Dante k'a ka wari ta k'a don yɔrɔ min ka d'a ye ni yɛrɛ hɛrɛ aw bɛ se k'a ko jamana to n tɔgɔ la mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ komi ne Dante ka taa Mali la sisan ko bɛ taa n yɛrɛ sago kɛ Mali kɔnɔ ko parce que ko dɔɔnin bɛ ne bolo a bɛ sɔn an ka jamana ka kɛ o cogo de la garijɛgɛ bɛ mɔgɔ kɛ cɛ de ye garijɛgɛ ni cɛya de bɛ ɲɔgɔn sira la garijɛgɛ Ala ta de les accumulations c'est éphémère a t'a to i k'i da ni muso ye ka ɲa ni su kora a t'i bila cɛ ni cɛya cɛ a t'i bila cɛ ni dentigiya cɛ a t'i bila mɔgɔ si ni foyi cɛ ce n'est que des matériels ça vient et ça part ce pays complexé je ne veux pas faire partir et ça va prendre fin sinon ne bɛ n kɛlɛ fari da a bɛɛ ni Sumana Watara cɛ n bɛ n kɛlɛ fari da et mɔgɔ si tɛ fɛ ne ka kɛ opposition ye a bɛɛ ni Ala na kira cɛ il faut k'an ka jamana bonya de il faut respecter notre pays. Il faut respecter notre population. Ça revient que des choses. Respecter notre pays et respecter notre population.
Ni rien. Moi, c'est que tu niveau. Un pays corrompu, la justice corrompue, tout le monde est au courant. Mali gouvernement Mali justice corrompue. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Donc, ne pas assimini Maliki Djaouni Tou, ne pas supporter Nekama. Donc, ni sougal le blaler nos barala, ni adresser nos barake, ni mon gros rebecca adresser la barake à communiquer, ne pas demain. Mais là, tu sais qu'à communiquer, vraiment, moi, je vais vraiment obliger, je serai obligé, Kanyesha Alema Mounira, parce qu'elle est des ministries. Les choses dominales, ça revient sur la table du ministériel. Ni mon me dit qu'à en soso. Mais ni sougal ma boga, faut qu'elle dise nos barake, ne pas dire à demander de gelane boulot. Mais si ce n'est pas le cas, c'est quoi alors? Mais il faut que Fantan Tora Kadabanga Jamana Koyani Alakanga Dougou Yere. Il faut que Fantan Tora Kadabanga Jamana Koyani Alaka Samperen Kanga Jamanaka. Il faut que Fantan Tora Kadabanga Jamana Kono, Yananga Marfata Yonkama. Né à Fa Ouniana. Mo Furauna. Furauna Kunte do den Kunte Sekatime Furauna. Furauna Kuma Bas Senkori. Furauna Kuma Babamu. Furauna Ba Douni. Kateme Alaka Joka. On a qu'à Bolaka de Maroka. Doni do diado, ma cité Furauna do diati. Mune Furauna Halaki. Armadin Toro de Furauna Halaki. Fantan nye jili de Furauna Halaki. Now ni Furauna ka kisa taubo. Ayo miraw de la kan konna. Ouve. Awre nana aw maya. Ko amba abena seka baraka ay bo gen. An kutaro ko asimina, antaro ko sogal bina. Ay bo gene. Ko pasi ama seka malen do nyaji che. Ko bibeka ke Fantan ka ore makea. Furu ka baka wor laina. O abe bo gen na usigiu. Ministre de campagne bakéen, ce que les campagnes bakéen, ce que le ne connaît pas ce que le défensita. Ce que les campagnes bakéen, quoi pour moi que ce n'est pas normal. Au sait que et en béco gouvernement il va régler le problème. Et ce que n'a qu'à faire Assimini et colonel Toka. On n'a qu'à nous si ça. Et quoi qu'il me caque jamana colonel non comme non meka ça. Et ne me meka ça, moi me meka ça jamana de nous protéger. Ou les protéger quoi jamana colonel faboula. Nafa tola et doit tribunal qui n'a pas baka konyomina ko parce ko wordo bale bulu aba fo yana ko to dante ka wordo rom kadai o fordian worko e fe o be se ka mo jone intimider mo fantale be ka mo blani bela america mo be mo worla mo be mo mobili la mo be mo sola katanga jamana blani fantan dia condition nuna ani boti na mawuli ka do to fo be do jamu fo o le ka mo to fo par rapport à leurs œuvres sociales, pas leurs œuvres matérielles. Comme il y a fois les matériels sont éphémères. Ngache ay dugara me bo to fo na mun taru daka o ga butuku tu do mbuluke. E boni manaka mali beke moblini e soni jeli soni e funo soni e ngara soni boni be sa domina ngache abeka tigadu aka so sans fait ali peintrite so la autrement abe fala ka jinga kuma faire ya. Mo be to so mali ko ngate me paki beaucoup mka. Paki babani ma fo paki beaucoup quoi. Paki beaucoup mba kleke domina ngache escort be ka paki beaucoup ko mali kono mali ngara okulobena ami ko tan nuni tata bambo nunu ala ka hena tata bambula hein e kanja kwate nu kulobena mo paki beaucoup ne folo na kana na folo tiya wa abeka jugara me démissionner wordi mina nu ma bo paki mo paki ndam le mali kono ay duglen diwni paki ne fari il faut aller voir paki en Côte d'Ivoire femme bebe ba fala ka masaya paki bolé bobani nana boni mina domina dugulon kulobena be tabija jama ba tegela cortège ba ko abija me yini ngachi abeka na flodi na foko worte yini ka kala tisi ka so safa be kashila amode ma senga abeka tikadu ali babini nyumanta sena o maka onyana o be ofene abefanga kitabu ni kurande kala ngo fene fo onyana o kanu kera usigile nyana donc ay hina malen diuna ma cité stani na flo yo malkiama ala nafolo gardige di anatuma be atatuma be nafolo be flengi nafolo kunte dore ki ga nyuma kenai ye 60 toto ibi se ka sunoko kelen de kono ye mobili 100 toto ibi se ka kelen de bolé à la fois donc il faut que anga bon man kan fola mo odala ko worbe karsakum worte mo sikum alla
Moi aussi, tout le monde se débrouille. Warbe ala di bolo. Abson wortiya kuma fone dante yana. Kuno ama irisila mo kelenga na folo ama me 27 milliards de dollars. 27 milliards de dollars mo ni fin kelen. O mo be mali kono ka sigina aussi. Moi j'ai des amis aux États-Unis, ils sont équivalents de 80 milliards de dollars. Mais nous État doit recorrer boulot. Quand tu les vois avec les gens qui me mentorent. Américains ont couru là. Nous, État doit recorrer boulot. Nous n'avons pas connu où dont on a obtenu dala. Nous n'avons pas na flotte dont on a. Ou soit taxi de boulot américain taxi. Nous avons rencontré un taxi de kono. Avec ce dollar. Américain watri ita immobile kono, ita e sokono. Ni Américain na flotte ba, ni me fait rencontrer ba il taxi de coffre. Donc nul ne peut intimider Dante. Ne be samali krel la na la ma foyena. Wa ga jamana be jore. Ni o promesse klende awma. Wallahi billahi sumatallahi. Jamana ndi ngom jamana njo. Na ma ke ala kashibo ntike konnala. Wallahi billahi. Et ni kamalo ngoro tse jamana ni siraka Américain jo. Jamana biduru e ala nakira jamana kelen ngoni jobalia o bani ça. Donc yurukuru manga jamana kono, il faut que ça s'arrête. Il faut que ça s'arrête avant qu'on devienne opposition. Et je tiens à me dire, on sera d'opposition. Parce que mon est là. Parce que nous on a opposition, ala de kanga opposition. Nous on a opposition kanga jamana yuruku. Dukuluku yureke manga jamana kono. Ni kono suka manga jamana kono ka fantan toro jamana kono. Les Maliens n'auront pas de choix que de s'imposer. Parce que il faut que ça s'arrête. Le beau discours doit prendre fin. On n'en peut plus. On n'en peut plus. On ne peut pas. Et les Français, Ali Somalia, les Français, Mali Sahel, les Français, les Ali Français, Français, Sahel, Ali Somalia, les Français, bilan contre le Mali. Ali Somalia. On est là pour que les cola, ne pas mon calme, malien démé doit pas casser à arrêter de mananof, arrête de gouler de jamana kono. Il va français que l'autre mais il faut être bête pour combattre la France pour ça. Ne m'a fait un mot d'outiner nous là. D'outiner nous là. Il faut être bête. Ne pas se français que l'autre mais comment qu'elle n'est que jamana du gouler mais là. Ne regarde jamana kono. Modo be faut établir le patrimoine clé, mon film moi, aramade moi, ou faille tiens clé peu de tout boulot. Que ça soit quoi, il faut vérifier quoi? Vérifier quoi? Vérifier quoi? N'allons dire nous. Bodun droit. Il y a donc pas les mouvements tout demandé de se vérifier. Vérifier quoi? Il faut être fou pour y avoir une jockey qui veut que les gens fassent un petit ne me malin dingo. Te malin dingo soin. Malin de me maluya. Kata quelqu'un fait un tata. Malin de toke. Il faut respecter notre pays. C'est tout ce que je vous demande. Jamana Bouali te dore ka jamana donc priorité. Ore jamana Bouali. Nous me ka jamana kono bif. On français ka usani malien dindo yebi. Et un état complet des jeunes, des hommes vulgaires. Et quand jamana yuruku nyana bo avec coulé la police normalement là, il faut que ça s'arrête. Ça ne peut plus continuer. Ah là, il y a un débat là, parce que ça va être très personnel. Il faut que ça s'arrête. Ah là, mon gars, c'est l'Afrique là. Maintenant, il y a mon gars, Johannesburg. Ala kele ke to lajɛ ka yira bɛɛ la ko ala tɛ mɔgɔ si terikɛ ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔgɔnya dɛmɛ fo ka diɲɛ wuli a lajɛ. Earthquake in Johannesburg on Bree Street. Wow, guys, people are hurt. What the fuck? Look at that car. Ha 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 ha. The whole street, literally. Ha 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 ha. Look at that quantum over there. Ha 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 ha. Guys. Shit. Akhunye ne ala ka baradi ne ala ka baradi Johannesburg ka dugukolo minɛ ka fara bɛɛ sigilen ɲɛna n'a kun y'a diya building fɛ b'a kɛrɛ la
comme boutique ko kele de kado ya kuma bebo ka bi ka kangada ye folo ne kangada de mumin bema donc malien dion anga mun kangada na abe feni ngake mali kono abe feni ngake mali kono de ya bon ne bena fo ena fo na so ne be sujuru bi fewre ni ala te no senjoro no bolo jelendo to le be mali kono na ma dabla ni me ke mali kono ne to lidi mo be Johannesburg histoire donc il y a que de corruption en Sud-Afrique. Sud-Afrique est la première puissance économique de l'Afrique. Masami ali sauter Sud-Afrique en boulot. Sud-Afrique est jamanaï. Tamangé na flo be alu torbo munkala. Masami tamangé fantabe jamana kono. Mo be bore kata boursi kono ali sauter boulot parce que ou se ka snogo du kono la. O nyama ne fleni ali ala madame na flo. Ala ko mo tonle ka kere kale ala be bol la rusuli la kani sigi sangolo lawana ko kele ka ala kuma kanini kono don ma ko kulobene law mo tonle o ka kele ala ko mo tonle ka kele ko ala ka kele di ala subhanahu wa ta'ala ya dudu ya samad ya rahman ya wali le patron abo kono ko jamana ye kulengede otma ama ibeka saleya ibeka bemi ama atete traleya atete bemi ayebe alfa la abeka saka sokono aseka lita du dugukula otma be muniko ama musa tarole trale bleble jamjam otma ama me ko muru kita sara otma angulo kuye mune anna kuye mune otma e bofu safude ya. On ne veut pas de discours dans notre domaine exécuteur. On veut des exécutions. En termes de discours, on ne veut plus. Aïe, malien de on y a dit. Donc, il faut que tu comme comme une alma de nos comme quelqu'un qui est là. Non, ne faut on y a alhamdulillah rabbil alamina. Allah ne voit ça. You ready, baby? You look beautiful. Allah ne voit ça, alhamdulillah. Ne veut quelqu'un fantôme ne fait. Il faut fantôme clé. Ou les nègres clé. Mais il y a une autre chose follow. Mais na tu vois pas comment il est là. Ne dis pas moi bi ino la faut bi ino la. Quand tu as brave fantôme, quand tu as joko ala ka jamana sabati. Je sais par rapport à ce que. Depuis n'a pas d'aller dans la maman. Ne sais pas comment tu gagnes. Mais c'est la fin faille. Au tien ni galon no n'a pas yom la glala. Aba la glala. Mais moi tien au tien ni. Tu sais le mot. C'est quand il est piqué. Alors je vais donner le fond avec Koumaïna. On va t'en mouler. Mais à la bamboulé. D'accord. À Forakoka, million kilin sera chaque jour mouna comme pénalité. Au don qu'on a ces bima, au bétadon du la à peu près. Yo de Daranga, c'est le salon Selintini. Selintini, c'est Dieu. Comme c'est le Grabi. Chini, million de Daranga. Donc depuis salon. Phobie, ça veut dire 365 jours de maintenant. Il y a 365 millions de maintenant. 365 millions de maintenant. Le cabinet pour la fois Moulou, Mabanga, Yoron en fait. Ne m'a tout là parce que, comme moi c'est moula, ni à la Sabagasola, à qui l'a vu le bâti là, à la mort de venir à Fogny, Wallah, Billah, Tala, elle est pas venue à Fogny. À Okasa, à Guantamoli, à Guantin, à Yaborava Fede. Donc, il y a comme famille, il y a papier mouillana, il y a comme dire ma vie. Il y a comme ni papier qu'on l'a la cafra pour que les chéguini. Donc, les chéguini qui a 100 millions sara. On y 100 millions masara, Koubé Yoro saisi. Bon, Yoro maintenant saisi magasin, il y a 16 ou bien parce que. Bon, aïe, Mali là, ni en fait, ni histoire inflène pour que Kala Sounia. Et quand tu as Mali là, ko Warba Boulou. Warta Boulou. Warba Aladi Boulou. Foita Boulou. Warti Titam aussi qu'elle a fait non fait. Warbe mo mbulu o tem mo sikele aka fe no fe donc warta bulu a fa na kono ko dorme clean tap warti te mo sikele fo no fe donc c'est un pauvre, c'est un bandit warta bulu ne le côté warta bulu bi fo tabulu c'est Mali dron na ni mo ni desugo be réussi atara chorba de meka ka ro jo baila avec 27 millions 25 millions il y a des années de cela depuis 1999. Plus de 20 ans, avec 27 millions d'euros là, comme magasin Joe Chokorbaï. Tu vois que bon magasin Joe, il veut voir ça, faut qu'on ait un banc. Ouam ou voir ça là qu'on banc. Voir ça là qu'on banc, ma sami alaye après 20 ans,
Il va psychologiquement nier ça moi qui fait na. Ni ma ke mo aklima avec qui tare donc. Ça c'est l'art de psychologique. On a pas fait un de l'ego blamano. Oh 20 ans qu'on fait 600 a flené ka boni et corruption sous bête torba fantam. Il faut 600 avec un Mali kono. Jamana mi kono mo te sekali dumuni soro ka dun. Tribunal dobi toi vraiment un état conscient qu'a faut que dongo ni tchema boro kono 600 ko dongo do be charger 1 million. Nyo sankele donc le monsieur doit 300 il y a 360 et quelques jours par année. Donc le monsieur doit zone yorotigi ale bena wori mi sara et loi la Mali sara la yorotigi 1 million 360 et quelques millions au kan wori sara yorotigi rei. Zone tarani yorotigi a fatien non fait tribunal là. Tribunal do ito malla erema ka yorotigi e mo fatien ku charger million kelen dongo o ma dugune o 300 et quelques millions ya o sangele tenia. OK. Ou claga clé segina matuguni kona ma boyoro la kube woro were charger akuntuguni. Donc en même temps c'est ça okoro we yoro minala ere légalement quand tu regardes les papiers. Ne malidi. Ne mali kuradi. Na simi ko taka mali ni sogal ko la ka malidi. Fantan, foi tablo. Ako ka fasara ka yoro kelemen tu bolo o doro ni. O balo, o be grebware ke ka balo. Dans un pays qui n'a que de la terre. D'où un bel du rouleau. On a mon lac bon. Il me que transition supporter une canto de main. Qui te comment? Il me faut qu'il me transition fait trop de main qui te donne. Ni mi donne a été transition fait. Ni mi donne a été mal fait. Dans un pays conscient, comment tu peux charger un individu à 1 million par jour? Tu es bingalé en flagrant délit. On n'y a pas faut ça, on n'a pas donné. On va faire déstabiliser. Et qu'on fanga. Il y a quoi bidakon. Bon, on a dit qu'on fanga. Et que là, il y a un faire fanga déstabiliser. Donc, fanga de droit ou fanga te? C'est laquelle? Parce que ni ne peut déstabiliser le pouvoir. Et qu'on fanga. Fanga, c'est déstabiliser donc fait. Donc, promesse tenue doit être et faire. Aïe, tu vas voir comment il y a une analyse tout là. La solution d'Auma. So yen pere na sezi wa ou bien magasin fila de na sezi alhamdulillah ikan ningali alfagabo Martinez anga yoro imbe papier kleni anga to rawa ndu gulu gulaw ama fote du gulula duro ngira ma domina adila maka to le télévision la ali bi abo le télévision kleni la arabolo yoro papier bambulo yoro papier kleni yoro kleni na ne ngebe lo sezi ni papier kleni le papier kleni mi bolo le mi la o yo le te no ko na tati la o le lo amara ke to ni ku ne bingalde malika ma bonu ngoro Martinez jamana ka bonu jamana nyemo ko wele ka wuli ka jo ni ku nga bo jamana ko sebe mo minyi o gabi fantanga wa ku ko fantani Martinez ne me pa ne fle pa de la sokona ni ntenye la goshide ayi la mu na ma obambo ala ko ni mo ma la ma tochi anfa abe pa du me dara kunti na ta ka klani nyoje kat ka bu de flere ni mo bala mu na ta iba kala be kala na bla la afatura clinique passer de la abe pa du me na ani passer mo wa junu na la so wallahi billahi tallahi mo na fuli ga war mu ndi antara passer la ka tu ga barsara o kama kuni war ma bulu ga sara kan ni wata mulu kulu ya fara awon no do no kuma do anya sara do me tambulu wallahi do me tambulu ay miskina wali mais ne fa ibe aketo parce que comme les baro di fene ba na o ka family jonjon soro e ko contrat folon kuma ndo kan che ko intero ko 17 ans kata 18 ans ma e ko contrat sera échéance là au bana peu maintenant ko kale be ka wati mfo ko 2040 2050 donc maintenant ale be ko o afoka wari mun sara ou bien ko o échange mga ta fo 2050 là est-ce que c'est bien fora ba bulu mun 70 awa bon alhamdulillah ni ngani nyumbai yoni mbe ni kele bi ni moche
i bɛ kɛlɛ de fari nana ye mɛ ni kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ i t'a dɔn kɛlɛ b'a kɔnɔ ka s'i ma i tɛ se ka kɛlɛ latigɛ n'a ye an ka yɔrɔ min b'a bolo n'o bɛ Ismaël tɔgɔ la yɔrɔ 2 don voler 10 heures et quelques a banna ne yɛrɛ de y'a signé a ye n'a ye kura ye i y'a faamuya ni contrat kura signé o ma signé wa 25 dɛ bɛɛ bɛ se ka daraka dun i y'a faamu an y'o signé contrat san 3 san 4 i y'a faamu an y'o de signé n'a ye bon contrat minnu bɛ yen o dɔw bɛ o sont en cours de validité dɔw b'a 2027 normalement bɛɛ b'a 2027 donc olu bɛ o contrat bɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ o magasin yɛrɛ minnu bɛ yen magasin ninnu bɛ magasin jɔ kuma mɛn a jiginna dugu ma. bon anyway aw yɛrɛ y'a faamu donc histoire ka jan dɔɔni mais nin ye fitini dɔrɔn de Mali ko la mɔgɔ dɔ ye ne wele a bɛ kasi la k'ale ka yɔrɔ bɛ Senu i ye faamu ne yɛrɛ ka dugukolo kan dɔ taara i ta jɔ yen i ye faamu ka taa n ka dugukolo lakori a kelen ka fɔ n fa ɲɛna ko ka yɔrɔ feere a ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn dugukolo la ne tɛ dugukolo feere ne de b'a fɔ anw ɲɛna yan n ko a ye so jɔ Mali de la a ye dugukolo san Mali la wa n t'a dabila Mali bɛ jɔ koyi maliyɛnw an bɛ sɔn jamana jɔli de ma anw de bɛ sɔn jamana jɔli ma an ka bɔ jeliya ni ŋaraya la an ka jamana in bila bɛɛ sanfɛ parce que biɲɛkɛla ɲini n'a sɛnɛlen biɲɛkala kan o biɲɛkala o tɛ ye fo ka diɲɛ wuli anw nɔ b'a la o parce que n'a ye mɔgɔw kanu ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ an bɛ taa ɲɛfɔ ala ye yomalikiyama mais a tɛ yomalikiyama ma kɔnɔ yɛrɛ ala b'a caman ba ɲɛnabɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ donc ni kola in ye Assimi Goïta ni Choguel ka kɛlɛ de ye ne tɛ taa n tɛgɛ ɲɛsin Mali justice ma parce que Mali justice est contrôlé par Assimi Goïta et Choguel Kokala Maïga Mali yuruku dugukolo ko la c'est le combat de Assimi et Choguel donc Assimi ka Choguel wele a ka pouvoir d'a ma n'a t'a bolo kuma n'a fɔ cogo de don Choguel k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Choguel ye nin kuma in fɔ yan depuis a ma kɛ ministre ye ni ne ye Choguel yɛrɛ kɛ ministre ye fantanw ka kɛlɛ donc a kɛra ɲina a nakun kɔ Assimi n'o y'a sɔrɔ Assimi kelen bɛ ka Choguel bali nin baara in na ne b'a dɔn Assimi tɛ sɔn k'o kɛ mais n'Assimi bɛ k'o de kɛ Choguel ka bɔ a k'a fɔ an ɲɛna on va lui supporter 100% mais il faut que fantan tɔnɔli ka dabila Mali kɔnɔ dɔ bɛ jɔ ko justice est contrôlé par qui se bɛ justice ye ka tɛmɛ président n'a ka ministre kan donc a ye sabali bakɔrɔni a kan fɔ ni misi a kan fɔ ma ni ye problème ye mɔgɔ fila ka problème de Mali kɔnɔ c'est le problème de Choguel Kokala Maïga n'o y'a sɔrɔ Assimi kelen bɛ k'a bali ka baara kɛ mais ni Assimi kelen bɛ k'a bali ka baara kɛ n'a ma bɔ k'o fɔ a bɛ ne ka baara gɛlɛya ne ma c'est tout que moi je demande ne dun b'a dɔn kuma ko dɛsɛ t'a la parce que ni kuma kɛra ye kuma tuma a bɛ bɔ ka kuma il est le plus grand communicateur que la terre n'a jamais créé donc an kana ne tɛ Mali ko kulonkɛ la dɛ n'o fɔ an ɲɛna n ko nul n'est safe quand ça vient de l'affaire du Mali nul n'est safe quand ça vient de l'affaire du Mali aw dun bɛ jamana in jɔ de jagoya de o soit tɛ o aw bɛ ka sara de o on vous paye pour construire le pays on vous paye pour que aw ka loi sabati aw bɛ sara de ne ko deli tɛ o cɛkɔrɔba k'a fɔ ko faamaw ka sabali faamaw tɛ sabali dɛ faamaw b'a kɛ de u bɛ ka sara kama de on les paye avec nos impôts mɔgɔw bɛ ka sara k'u ka baara kɛ k'u ka sabali non u tɛ sabali n'u tɛ se k'a kɛ dɔrɔn u bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mun bɛ se k'a kɛ c'est tout mɔgɔw bɛ se ka tɔɔrɔ nin cogo la cogo jumɛn il faut que ça s'arrête Mali kɔnɔ loi min kan ka sigi a bɛ fɔ o ma ko loi dominante foncière a bɛ fɔ ma ye ka damaga nin na kuma bɛɛ la loi dominante foncière ni loi dominante foncière n'a sabatilen don Mali kɔnɔ nin bɛ ban Mali kɔnɔ nin bɛ tɛmɛ hali dugukolo ko kan hali fantanw tɔɔrɔli min filɛ ka luwanse wari caya nin ye tan o bɛɛ ye Mali problème dɔ ye parce que n'i ye luwanse wari n'i y'a dɔgɔya o bɛ Mali économie de taa ɲɛfɛ américains b'a kɛ yan tuma bɛɛ parce que fantan maa min bɛ yen ni se t'a ye a mago bɛ télé la a mago bɛ frigo la a mago bɛ fɛn bɛɛ la donc n'i ye luwanse ka luwanse wari n'i y'a dɔgɔya ale bɛ wari de ladon jamana kɔnɔ ne filɛ Dante sisan n'i ye miliyɔn 20 di ne ma sisan ne tɛ foyi kɛ miliyɔn 20 na n bɛ taa bila banque la ou n bɛ taa dugukolo san a la mun na parce que alihamudulilayi ne mago bɛ fɛn mun na diɲɛ kɔnɔ ala y'a bɛɛ di ne ma donc ne tɛ foyi san tuguni mais n'i ye miliyɔn 20 di mɔgɔ ma se tɛ maa min ye maa min ma deli ka mobili sɔrɔ ou bien moto t'a bolo ale bɛ mun fɔlɔ kɛ a bɛ taa moto san o wari bɛ taa don mototigi kun moto feerela bolo ni miliyɔn 20 di mɔgɔ ma se tɛ mɔgɔ min ye a bɛ taa télévision san o wari bɛ taa don min o bɛ taa don boutique kɔnɔ télévision feerela fana bɛ wari sɔrɔ ni miliyɔn 20 di mɔgɔ ma se tɛ mɔgɔ min ye a bɛ taa dugukolo san o wari bɛ taa min o wari bɛ taa don mairie kɔnɔ mairie bɛ wari dɔ sɔrɔ dugukolotigi bɛ wari dɔ sɔrɔ o de la n'i bɛ fɛ ka économie booster i bɛ nɔgɔya kɛ fantanw ye
Parce que les pauvres ont besoin de tout pour vivre, pour se stabiliser. Mais c'est pas la peine, c'est pas sérieux. Donc on doit mettre on doit exiger la loi dominale foncière. Parce que la loi parce que c'est le domaine ministériel qui doit foncer ça. Comme je dis et je répète, parce que nous sommes politique de bien, ou et là, moi, Dante, je vais l'aider. Et tous les Maliens conscients vont l'aider. Mais nous, ça sera son problème, hein. Ça sera son affaire. Et là, je déteste de voir venir. Parce que tonton Choguel, il ne manque pas de la communication. Donc s'il y a la politique quelque part qui empêche tonton Choguel, son excellence, de faire son travail, il n'a qu'à communiquer. Et là, on va bien se positionner pour lui défendre, pour qu'il puisse faire son travail. Mais si ce n'est pas le cas, c'est décevant. C'est décevant, hein? Il faut que 10 mégabons maliens n'y ait la cadavre. Donc, première solution, parce que la solution dit, mais la solution est dans le matin. Première solution, pour que Mali économique a boosté, mais la solution, ça va dans le matin. Follow, la loi dominante foncière, nous, Mali charia et au blasena. Au te doré, nous sommes wa c'est ça, lancer là. Lancer kake wa fly. Au wanani, au fantôme, mais wa sabasara, ni setaï. Après que sugro sang, attends, faut que sugro son anglais. Après que dunga fa sabati, ayi trop bien à tête docteur sur la tournée. Après que la télévision blague sur non, avec frigo blague sur non. Après que dunga rôle maintenant ça. Au kalo wanani n'a pas blague compte qu'on a là, pas blague wande qu'on a là. Parce que cet argent là, ça revient tout directement dans l'État. Ça c'est l'économie un à un. Donc la solution de dire mais pour qu'à toquer, pour qu'à te lancer avec Américains fait nos biens comme on faire et avec Maliens qui l'ont français, fatan, nous sommes fous de nous, on est devenus fous. Et les Maliens doivent nous qu'on en Amérique, on Américain qui est un docteur Sola, moi passer, moi état de bout de main, avec tout le respect. Au retour, on va voir une marque, on va sauver mal là. Au retour, on va se faire ballot quand on va faire face à Bati français. Chaque fois quand l'État donne quelque chose de welfare comme assistance, au retour, l'argent revient toujours dans l'économie. L'État ne perd jamais. Parce que what is circulation, what is circulating, what is tani. L'argent circle, l'argent circle, l'argent circle. Mais n'y a jamana jo akakuma ko wortu. No akani wortu akuma ben la dimi ko. Et akala ke aba fo malla ko worbe mo mulu. Ala wo munga worla ke. Il faut les regarder wo munga worla. Parce que ni worbi bolo yimo ko talaw. Nala wordi ma tin peke accumulé. Ne mo fa on yana kuma dem la. Ne mi lo mo ngani ne date ma bi. Ne be yere ngari nga mun kala. Alhamdulillah. Me yere ngari nga mun kala. Me mo ko mi ma derga mi lo mo so ni o do ma atara ni ngare. Amako be sola. Amako be mobile la, amako be moto la. Amako be ka docteur so bilu sara, amako be ka juru sara atara ni ngare. Donc arrête jamana be ntori la. Oko jamana nyamako kanu nyenabo ni kumana ube ala ube kone aya be fiena sa. Ube taka tu fanu moko sula ulisa ka sorka moko do bubulo budon ne ba fomu no ko kufi moko ni fi mishiu do bubulo lu ko ni to ko mbe no bo dante ma famille vraiment ibe kule la réseau sans faire ni ne ma terrain kan ne o de fa onya ne nkali beki kali ne ko oma ngoni ala sonama ne dabedo mali kola wona be mali diriger d'une manière à l'autre à un niveau inshallah ne ko oma ngone blanga bara ne ma se ka 90 jours ne be démissionner. Les Américains, moi je ne vois que des résultats. Moi je ne vois pas quelqu'un qui a des... On est là pour que Jamana est aussi pauvre. Ni bisa ka grembi ngolo la. Muna ibe Jamana beka muna ne meka Jamana ko ni grembi ngolo la. Ni ka grembi se kula. Ta be ka Jamana fa. Mana ko be Jamana ko na banque. Ou ka grembi se tienne, ka grembi se nya lila. Donc il faut qu'on soit sérieux ici. Il faut qu'on soit sérieux ici. Donc, la loi dominante foncière. La loi dominante foncière. Obe 21. Aba noya. Mali du gol flana mouné.
On a aider tous les biens de l'État. Au article voté la santé qu'on a là. Article 260. La loi immobilier du Mali. Jamana ka nafolo. Mali ka asimiya degere bo akero besigle yana. Abora ka fo. Aye bana di ministre Mokoma. Kuka Mali dugolo. Gouvernement ka dugolo. Gouvernement ka bien. Aider les biens de l'État. Article 260 de biens mobiliers de l'État. Ko État ka dugolo. C'est-à-dire Mali taille dugolo muni. Mali taille so muni. Kuka abe. Kata abe ke état d'âme physique au corps de doré. Ka samara do Sénat. Kata terrain ka. Ka foko bon ne Mali taille. Ne Mali taille. Ne Mali taille. Ka bona kana beb la santé qu'on a là. Ka be fo Mali ndembe ka bo kalama. Ne na fo yana Mali ndongo makali biabedo là. Amake. Donc le Mali c'est un état de voleur. Donc c'est ka dimine koron. Fatou Dougouré et tien fola kanu nga gelene. Fatou Dougouré alaka na shimalo dueni yo malkiama. Fatou Dougouré sabe sama domina. Wasoro ansu kashoro la mobe ka foko. Ko moba ko la moba minana. Ala ko kan betar kui. Sa mandugu bofu safuya de ka dugu. Betro biko. Doya fo Abou Bakary Koumado fo Hassan Diallo que tout le monde peut être patriote là où il est. Voilà voilà les mots malais ni les slogans. Tout le monde peut être patriote là où il est. Voilà le patriotisme. Donc au Congo nous sommes un état de voleurs. Mounela, nous sommes le voleur et complicité de la vol sont tous des voleurs. Ne ben to Amérique kan dado ni na mon malin demso mun gesa kan keleke chaque jour ameka keleke sale mi no fait anga dugolo de minana mo wa dugolo be kam nula bumako kono la c'est de la honte. Donc na une loi de dominer no premier foncière obe muneke obe économie boostée ola mo ka sosara lancer be droit ni lancer droit commerçant mo wor soro ni lancer droit dunga fobe sabati ni lancer droit mo te bana parce que mo be dumuni manqué parce que Mali bana do baye mu manque de nutrition statistique ya na ko Mali kono mo be dumuni ke clé saba et clé kono chien saba ko abe compter ne Mali double la bo keme o keme Mali be dumuni ke clé kono chien clé que la fene be ke daraka be ke sura fene Mali dou keme o keme moi, je dois dominer Dragadou, quand la frère d'ou, quand soit frère d'ou, à tête de 2%. 98% des Maliens, moi, je suis soit frère, je suis soit Dragaï, moi, je suis Dragaï, je suis la frère, Mali, qu'on a bien, mais comment la RMNA. Moi, là. Parce que, et elle sentait que c'est l'économie balancée d'une manière donc, on sait que c'est une opposition comme tout le monde. Et on a que les moyens. Donc, nous, dans tes cours, il faut nous foutre de la merde. Quelqu'un ama ministre des domaines kumakamea ko anga sanu ko on avait que 30% de retour. Il y a un expert qui m'a appelé de la Côte d'Ivoire avec Kachila akoko danté nyen shibe ke meka sanu kala nike 30% de retour c'est de l'insulte à notre pays. Que c'est de l'insulte à notre dignité. Les experts m'entendent. Donc il y a beaucoup à faire. Mais on faut qu'il se priorité au camp. On ne peut pas rester dans l'esquisse. Sharia Bouyali, fondamental, obéir la loi dans un pays est la fondamentale. C'est la fondation d'un État. Sinon, ça sera un État de cow-boys. Ça sera des Wawa West, à la Kankishoma. Donc, Mali, Assimi Goïta, président de la République, a décrété de signer. Il y a 3 mois ou 4 mois de cela, si je ne me trompe pas. Quand il veut voir les biens de l'État, à l'article 260, le 19, si je ne me trompe pas, ou le 20, aujourd'hui c'est le 20. Mali a bien d'État à marquer Kaban. Ils vont. C'est pas fini. Le bien de l'État du Mali n'est pas fini.
ka foko jamana tani fembe ali bia odi maba mali konala donc ya be faka sol go fait la 600 depuis rien ça donc mu ne be ku de se ka ke o ma mali jamana biduru dia wo kan avion ta kate ko jamana ka na folo jamana ka dugolo jamana ka bien ko ka taga a be papier ke kana blasente konala l'article 260 ame kuma la erna bi amake. C'est la France qui nous empêche. Francisco, quand on a fait on compte quoi. Non, non, c'est très difficile. Non, non, on a beaucoup à faire. Non, non, demain c'est d'ongler. Allons-y doucement. Est-ce que ma esquisse là, esquisse au bien? Aïe, ma main, no. Où est ma esquisse belle foyena? Les slogans, est-ce qu'on manque des slogans? Aïe, amaneka kuma la messa. Brahima Nyamaga, no slogan banawa, angata dondoni. La sécurité d'abord. On doit aller doucement. À Tchena, il y a 30 ans. Vraiment, Kassunga a baraké. Mourebe. Ah, foyana ke, ne oduru ne kuma ne dun, ay dore foyana. Président Assimi Goïta, Simo. Assimi degré signé. Le président de la République du Mali a degré signé. Quand loi voté Siente Kono, article 260, comme Mali gouvernement a Mali kad nafolo, jamana ta eneta, anga impôt ka ta mouye, ko kana document, ko kana Mali ka hera ouye jamana kono, beka wa kalama, amake bien me kuma la erimna. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux. Ok, Mrobeka résultat, ok. Tout ira. Faire doucement. Merci beaucoup. On ne manque jamais de mots. Merci beaucoup. C'est stratégique. Merci beaucoup, Fatou Dougouré. Non, les mots, non, quand ça vient des slogans, non, c'est nous. Hein? Donc, bref. Les Maliens ne vont pas dormir. C'est fini. Je mets Choguel Kougalaf Maïga en défi. Si c'est le gouvernement, si c'est son patron, son président, son excellence Assimi Goïta, qu'il est en train de l'empêcher de faire l'exécution des dominales du Mali, il n'a qu'à sortir et de nous dire très alloquemment. Et on a des canaux à communiquer à notre président. Si ce n'est pas le cas, pourquoi? Qu'est-ce qui l'empêche? Donc, deuxièmement. Et troisièmement, parce que quand je vais voyager, je dois aller à l'aéroport. Donc, sinon, je ne peux pas me faire mais je dois aller à l'aéroport. Et troisièmement, et taxe foncière par an. Ça va créer de l'économie bête. Taxe foncière. Taxe foncière est mouni. Et ibaro mais exemple lu tanyere kan américain et ne be dugolo risa ne bo fa na ngo worte korba bangi kono ni be fa ka worte be dugolo risa donc américain ne be dugolo risa mais ne be dugolo mi sa américain titre foncier en titre non foncier en permis et zumanati en bozolati américain fin kelempe de bien title koroy muyi et taredo, c'est tout. C'est le mot, c'est English, anglais redou. Title, is yours. Ça c'est pour vous. Au drone bien. Mouye frontière, monte frontière, mouye assis au gourmand et moure abolo. C'est pour moi, c'est pas bien flamboulou, c'est tout. Il me fait 4 000 $, il faut y répondre ça. Ça c'est les mots bureaucrates, ça c'est votre affaire. Mais comme vous êtes des voleurs, vous ne manquez pas de mots. Donc avec mon gadron, avec Jamana, avec papier qui tombe au femme ça mais papier flatté du rôle là quoi que ça soit ces titres et foncière aïe dauma aïe permis bois là aïe anti permis bois là aïe réquisition bois là aïe bokisation bois là aïe soukisation bois là aïe pourquoi bois là aïe souko bois là aïe faudron mali du rôle titre foncier abana il veut du rôle sans wa keme titre foncier bébé wa bis wa bien c'est tout.
Ça, c'est l'argent qui va dans la poche de l'État. Ah ben non. Où est le problème ici? À la place de Assimi Goïta, moi je vais faire ça. Je vais faire bureau. Je vais signer. Parce que nous, on a fait fleur avec un Mali. Moi, je vais faire ça là. Oui, follow. Flana est mouné. Pour que moi, je gourmandisme là. Kabo et Kourkeli là. Donc, avec la loi, la loi des taxes foncières. Au Corée mouné. Au Québec américain. N'est-ce pas du rouleau fait le américain. Allez, il y a d'où. Moi, je vais américain. Donc, 100, il va imposer les gars là. Il va 100 imposer le patrimoine là. Ça crée des choses. Follow, ça va rendre l'État bêtement riche. Ou l'État du Utah. Oui, follow. Flana est mouné. Au bien, moi, je vais aller dans le domaine d'Ouma. Il va danser. Il va danser avec les Sanina. Il va sonner dans le boulot. Il va dire non. Moi, je vais aller dans parce que sans liabilité, ce n'est pas la peine. Il est famille. Donc, tu es plus modérate. On a été accumulation baquée. On a dit du rouleau mourant sur 600. Il y a Sanina. Il est famille. Il y a Sanina. Mouna, parce qu'il y a du rouleau, plus du rouleau bibolo, plus il impôt sera bel ni sans bana. Donc, il a dit, quand tu fais le mathématique, ça n'a pas équivalent de tes dépenses. Donc, il doit Sanina. Voilà comment les pays sérieux fonctionnent. Et là, ça crée de bêtement de la recherche. Est-ce que Moro. Si tu es malien, tu es. Vraiment, on a ni Mali est taxi blasé sans doulo kan. Il faut. Il faut doulo c'est moment en mon mal la bite tabarakala. Nous mata assuyon follow. Nous mata assuyon follow. Ala kan kisha ala kan tanga nous mata assuyon follow. Nous créer en jamana kono. Ibna e ka fo wor barbe do Mali économie na. L'État malien va devenir bêtement riche. Un, deuxièmement, l'accumulation des terres va prendre fin. On a mon mettre dire que Mali baissant ou va dabla. Parce qu'il y a baissé c'est qu'à bedjo. Donc, il faut qu'on commence à faire sangler au mané, au tétier. Parce que moi, c'est comme moi, au tétier. Mais il faut qu'on taxi de ça là. On a dit que chaque année, l'État gagne l'argent. Quand tu es fatigué de payer les impôts, quand quelque chose que tu n'as pas construit, il va faire. Il va dire, mais quand loi là-bas, il va dire sans que les enfants, ça c'est du vol. Parce que nous, le fond, on a deux métiers qui ont donc. Et mon là, on a dit que c'est un la Jarabi sur le tas Kassola. Ni la Jarabi sur le tas Kassola. Il y a du rouleau bibolo. Donc, ça, c'est les circonstances de la vie. Moi, c'est que Bana, tu peux tomber malade. Mais ni Bana, du rouleau étalé, tu es responsable de payer les impôts de la terre. Donc, le Mali ne manque pas de talent. Nous, on a de manque de l'exécution. L'exécutif doit exécuter. Et sortons dans les bobards. Nous, on va causer. On est comment? On est voilà ce que le Malien demande à leurs États. Sinon, la France, France est allé si un journal parle la katanga jamana doga bituni na tini ngana do basa wo fe mais ne sekanda do lawo parce que France be ka anduga muna France ko de ko sali utai ko fuka sali mina auna on rebe ka taga na tie chokoroba ka e tie kelen babulu Mali la d'autres papiers nyami ko ka 1 million sera chaque jour et ni arana créé dans un pays conscient. On va amender quelqu'un de payer 1 million de CFA chaque jour. Une année, ça fait 300 et quelques millions. En même temps qu'à 8 jours d'âme. Quand 300 000 sera chaque 8 jours. Nama euro sera euro saisi. Quand tu sais qu'il y a de gré ou de force dans un état conscient. Neta euro là, ou tara tia koko ka euro fere ama, a une tonton de contacter ou mané contacter. Parce que peut pas donner te doulo fere. Donc si ça, et des tontons koko te euro fere, tia tara kata euro la kouringa sonda là. Mais alhamdulillah rabbil alamin. Ne kelme kan sara e diebela e on manga kele ke tuwore la ina asonama atikita ni wore ke tuni nyala sonama mais ni ko njoro mo ni madabla mo bina marfata ngon kama ala kan kiso mala kan tan amula erimina l'ambassade de Suède à Bagdad incendie lors d'une manifestation. Donc Bagdad tara soudionka ambassade ou tara katara adjini et Bagdad ou nous taro djini. En même temps, une nouvelle internationale Bembolo, mais Tambante Bolo, comme il y a fois un an, ni marami ta congé là.
mina tani mara mi kulu sanfɛ an bɛ yɛlɛn kulu la i ye faamuya donc ninnu de ye diɲɛlatigɛw ye ni jamana basigilen don ni jamanadenw basigilen don voilà des choses que tout le monde peut faire i ye faamuya n bɛna bɔ ni muso ye an bɛ taga tile 2 congé la an bɛ yɛlɛn kulu sanfɛ ka taga an hakili bɔ ɲɔgɔn na k'an miiri an ka fitiriw la k'an miiri Mali la an bɛ segin ka taa so cogo min na i ye faamuya maliyɛn bɛɛ mago bɛ ni ɲɔgɔnna la nin tɛ waritigiya ye nin tɛ fantanya ye nin ye condition de vie dɔrɔn de ye ka fantanya kɛ mɔgɔw bolo i n'a fɔ ko dakan Mali de ye jamana ye ni dɔɔni bɛ mɔgɔ min ko a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'o bɛ mori baara kɛ ka jamana yɛrɛ kɛ ka nafotigiya kɛ mɔgɔw bolo i n'a fɔ ko subaga ka hɛrɛ ni lafiya kɛ mɔgɔw bolo i n'a fɔ ko subagaya pour que quelques-uns puissent seulement souffler et les autres vont souffrir voilà les 3 solutions donc ne ma bɔ ni kuma mugu dɔrɔn dɛ n tila ka solution da aw ma ka sariya sigi ka bɔ ni jamana ka loi ye fɔlɔ aider les biens de l'État l'article 260 o ye solution fɔlɔ ye filanan ye mun ye la loi domaniale et foncière il y a k'o sigi ka tila ka sabanan taxe foncière et sur les patrimoines que les gens qui ont leur terre donc la loi domaniale foncière o ye de ka papier kelen kɛ dugukolo bɛɛ la ka papier kelen kɛ dugukolo bɛɛ la permis avant goût de avant voir de beau de voir de vie viens de voir meta mairie là n'embora mairie là ngana gouverneur voir mbora gouverneur voir là ngana député voir ma député sorin ministre de la finance nana non mbole ale mana samun keta mana folo non jakte wole ni bora jakte la non dakantigi wole ay jira ni mo wole non dakte mana folo dakte bi dama la folo non ibe taka ni la mana ka folo mo la créer des flots de vol donc il y a deux choses sur la table ici. Si Sogel est empêché de faire son travail, il n'a qu'à sortir et communiquer aux Maliens parce qu'il ne manque pas de mots. Et si ce n'est pas le cas, ça c'est le travail de Sogel Kogala Maïga. Il est le ministre des Maliens. Mali Dougolo Koba Aleka Shara de Konala. L'infila doit d'abord encadrer. C'est au domaine ministériel du Mali. La seule chose qui peut l'empêcher de faire son travail, ça sera si Assimi lui refuse. Et si c'est ça le cas, il ne manque pas de mots vocabulaire. Il n'a qu'à sortir et de nous adresser. Et on va s'adresser à notre président. Mais une chose est sûre, on m'a fait faire marquer. Au thé. Négativement, d'amara fouille là, en défense de Assimi Goïta Kamake. Faut me revenir le coup Dante ko abi la main. Il t'écoute. Dante ni ma kumade, il doit ni la main. Donc, ne c'est qu'à faux, on me Assimi accusé t'entro là. Orlango, on est Assimi ne kelme ka Sogel balaka barala. Sogel ka bo, aka faina très techniquement et on va parler à notre président, c'est tout. Ni kele bemi, non était. Apparemment Assimi comptait parce que Assimi ko ka Mali bien on doit faire l'article 260 au marqué follow. Donc en un mot, Mali ministre est banné donc Assimi est comme quand Walia. Comment il a gagné? Comment il a gagné? Mais tiens de nous. Donc ni le mbolo kadauma. Vraiment tiens minga drame la kauka doum na lelo la tiens koko worba ku. Aba fo tiens na kono ko fo tabulu. Il n'a rien. C'est un pauvre, c'est un voleur. Worba mbolo o te machi kele aka dugolo no fait. Il famia. Mo re ta bin dugolo tika. Mais mo minga dugolo kunya tai e taro ka woro jo baila. Ni wore re bibolo beta mo ne beta mo ka woro jo baila. Ni wore bene bolo, ne beta ka woro jo yemulu la. Ni wore ben bolo, je dois avoir le nœud d'avoir de savoir là où et ne be dugolo mu samalla. Ne ba ça parce que c'est le nœud. Ma la jere jamana be ka tra direction du me fait. Na metan dehors la ka kanga dugolo ça. Ne be dugolo santé c'est pas du gueule. Meka parce que le fait Mali be ka wortidi. La différence entre les riches et les pauvres c'est le nœud. Fantani fama que différencie. Wortigi be ko la jere de 10 ans en avance. Fantam be ko la jere comme do meta si assez là. Mo mo ne yoro sa assez là. Assez kuta assez yo. Mo assez kunye avion terre militaire sur suka avion digoro digoron parade kunye aéroport de Kunu. Il y avait pas ACI. Mo mo ne ya anato kabina ke ACI, kabina ke ro développer les am dalay konala. Ou le dougolo sayon. À l'époque ça ne coûtait pas cher. Il faut avoir le nœud.
Ne yoro do san parce que nya mba do nga fo ngo saba ubuna base militaire ka yoro krefe do no yoro sanga ke che mararo nya sanga ke che mararo parce que munela ni base militaire nana jo a yoro là dans 2 ans dans 3 ans donc base militaire ne ba bebalo ne ka ube ka chebe commander 2 ans en avance. C'est le nœud. Les riches ont le nœud. Ne yoro san djugo parce que ko kaya c'est la ka obeka université do donc ne yoro san ne hectare clean san on ni université dora al ne yoro beka boutique mo beta kalana abena saninga nega boutique ko na la il faut avoir le nœud. Les riches ont le nœud. Wotia tishura ite bi mo ko kan ka yoro do sanga nyesi simangla yoro ma munela mbake garage ka ke selero e mo bini ga yoro mo ko jo ibi to ka café mi akono ka sela kono ibe nyega utiliser ibe ne sala. Il faut avoir le nœud. Les riches ont le nœud. Wotia ti mo ko soin. Un riche se projette. Ite ta mori bara ite ta koloni fila bara ite saraka bo saraka ika hina fantauna saraka daini hina miskinaula ika ala bla femenye ika sujuru ke ala ika hina miskinaula baga mo ma ku son taka do siglen tro misridala abeka go bla wara suri ka watandama ati do eta bordo saraka fuy mandi ala ka temeninka. Les riches ont le nœud, les pauvres brigadent les gens. Et ne yoro mi san baramali yoro la pour que nya san j'ai le nœud marque magasin marque dépôt mo mo metu ka fenta baramali kono et il ne manque pas de dépôt ni ori mo ku chena ni re mo ube minan taka bo baramali kono o fe mo meke nous ta produire ka tia baramali re ka tambulo donc buka minan bla kono. C'est le nœud. La richesse c'est d'avoir le nœud. Il faut savoir voir la projection. C'est comme ça les riches pensent. Donc, il y a Biala, voilà des exemples. Kaira Obela, il m'a ôté de Valitila, il m'a ôté de Kolonitila, si tu veux devenir riche, il faut avoir le nœud. À déterminer, quelles sont les demandes. Mon afro beka seneke, ne pas faire un foro sans monnaie. Parce qu'il faut que Djaouli Morobina Dominike. Faut que Djaouli Dominina de ces Djakono, parce que Ramadoum et Chaya, à la Kokurane Kono, ko ate Djaouli jamais, qu'à soit Ramadoum si, avec bon Ramadoum si Djé de Golo Beka. Alama demesiki Dieu va beaucoup le bec. Ala claque quand on croit qu'on quand tes femmes y'aura flada au du. Donc ni ce n'est que tu ne peux que devenir riche. Il faut avoir le nœud. Mais ni jamana ko kibeke zone doué ani ko beke est-ce que c'est katanye. Et ne betaka barakeo, ne betaka nekeo, do betaka baganema, kataka manako ke. Donc ça c'est un problème de Shogel Kokala Maïga avec tout le respect. Si Assimi Goïta lui empêche, ça sera le problème de Assimi Goïta. Et nous, on va vraiment, et je vais savoir, je vais aller au profond, mais je ne veux pas avoir la langue du bois. Into next time. Ciao, Kambe. Vraiment, c'est de la honte de voir mon pays souffrir ainsi.